jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na bi kari marsi kalo tile 11 san 2024 aw bisimila bamanankan kunnafoniw kɛnɛ kan. An ka kuranso ɲɛmaya ale bɛ mɔgɔ min bolo a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ma walasa kɔlɔlɔ minnu bɛ an ka jamana kurantigɛbaba la o ba ka sigi ani a ye laɲini kɛ ko ni Ala sɔnna ma kurantigɛbaba min bɛ jamana kɔnɔ ko o bɛ na dabila. An ka minisiri min ɲɛsinen don den muso ale ni du ko ɲɛnabɔli ma ale bɔra ka lasigi boloda lasigi min ni o ɲɛsinen don musow ka don kɛrɛnkɛrɛnya la n'an b'a fɔ ko 8 marsi o okumu kɔnɔna na o ye finigalamasin 6 o di musolakaw ma yalasa ka musolakaw boloma dɛmɛ n'o ye. Minisiri min ɲɛsinen don kɛnɛya ale ni adamadenya okumu ɲɛnabɔli la ale ni a ka jɛkulu minnu tun bɛ tagama na Maroc u ye lasigili kɛ ka ɲɛsin Maroc minisiri min ɲɛsinen don den muso ale ni du ko ɲɛnabɔli ma u ka lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ yalasa ka hakilina falen kɛ jamana fila ka bɛn ale ni kɛnɛya kɔnɔna na ani yalasa u ka baara bɛ se ka sinsin cogo min na. Araba tɛmɛnen marsi kalo tile 6 san 2024 jɛkulu min n'a bɛ wele ko SEMAS ni o ye Mamudu Diko ka jɛkulu ye ale cira an ka jamana ma ɲɛmaw fɛ. Marsi kalo tile 8 san 2024 banbagaci wale taara ka an ka bolimafɛnw sɛgɛrɛ n'a bɛ f'olu ma ko bus de transport o banbagaci wale kɛra ɲaami ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye o mobili kɔnɔmaw ye sa fɛn ma olu sɔrɔ tanamu sɔrɔ u ma jogi nka min ye u bololafɛnw ye o minɛna banbagaci walew fɛ ni ka tila ka u ka chauffeur damadama k'o ta ka tunu ni olu ye. Alamisa tɛmɛnen an ka centre dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko centre Benkadi olu ye séminaire boloda séminaire min kɛra sababu ye ka don banabagatɔ caman jigi kɔrɔ ani u tilala ka furaw di kɛnɛya furaw caman di fu alimfalaki o kɛnɛw kɔnɔna na o okumu kɔnɔna na an sera centre Benkadi yɛrɛ ma ɲɛmama n'o ye Madu Jawara ye an ka ale lamɛn. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ustaz k'aw yɛrɛ fo ni fa mɔgɔw aw fo a ka baara la ni Alahu Taala ka jɛn an ye séminaire in boloda an ma séminaire boloda fosi kama Alahu Taala ɲɛda ɲinini kama komi an ye a kɛ san o san ni Ala sɔnna ma cogo min na an bɛ se ka nin baara nin a bɛ se ka kɛ cogo min na sungaloma kɔnɔ kɔnɔna na o kɛ wagati kelen t'a la ni Ala y'a nɔgɔya ma sungaloma kɔnɔ kɔni wagati kɔnɔna na an bɛ an jilaja an bɛ séminaire in kɛ séminaire in kunba ye jumɛn senkuruba dimibagatɔw ani kɔdimibagatɔ ani mɔgɔ min bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fasadimi bɛ minnu na minnu tɛ se ka jɔ ka nafila salo kɛ donc an ye baara nin an y'a dabɔ o de kama cogo min na o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa ni Alahu Taala ka jɛ ne ba don ani an kɛlen don ka kɛ parce que an ye farafinw de ye a t'i n'a fɔ k'a fɔ farafinw ye baarajugukɛlaw ye k'a fɔ k'an bɛ danbe tigiya ka t'o ma mais fɛn fɛn bɛ yen bi ni a kɛli wagati cayara a ka yɔrɔ la a ka kan a bɛ se k'aw jilaja a bɛ recherche kɛ cogo min na centre Benkadi mɔgɔw kɛlen don k'o labɛnw sabati an bɛ to k'olu fɛnɛ fɛnw kɛ kɔnɔna na i n'a fɔ dabali an bɛ se ka dabali fura minnu di mɔgɔw fɛnɛ ma dabali tiɲɛnaw ani mɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛ sun olu tɛ se ka sun don n'u ye sunna wagati min na u bɛ sɛgɛn sun kɔnɔna na olu fɛnɛ ta an bɛ se k'olu siraw tɔgɔma cogo min na an ye baara nin an y'a dabɔ o de kama ni Alahu Taala ka jɛ inshallah Ala k'an bɛ sawaba ma. Ni de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo aw minnu sɔgɔlen don an na su ani tile an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka foli belebele o bɛ aw ye an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ la.